musoman dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ tuguni n tɛ fɛ kulo yɛrɛ de k'a mɛn i b'a dɔn grand frère bɛ problème dɔ la o kɔfɛ n'a bɔra quoi an bɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ ka furu kuma ninnu fɛ i y'a faamu wa. ok n y'a mɛn problème t'a la. Damanda indiara diara imaye bogoro diara bogoro dugutigi fonye diara imaye damanda indiara bogoro alimami fonye aligada klano damanda indiara aligada aparema bogoro efi kan memin wala kan fuite yɛrɛ to ibe minɛ ngola ne yɛrɛ ma wo mbelo ka de teléphone. Fifi, era muke mago ne la. Akaliya mago mila. Iga cheka kotia. Ne awula tika ne pelta ka tara silingi ta wuli ka kuma fe. Ore kele no ke nya kumta. E baro iga cheka a chinu nga chamudu. Business ni no fe na ka chamudu. Problem tala. Mekle ka wule me kuma fe. Okay. Obi nyama. I kɔrɔkɛ yɛrɛ ka ko kɛra cogo di n y'a mɛn ko ani min ka ko kɛra sɛbɛ yɛrɛ. Awɔ a kɛra sɛbɛ o yɛrɛ bɔra yɛrɛ. I t'a dɔn ko dun kɛra jigilatigɛ ko lafa yɛrɛ ko y'a bila k'a ka taa seleke a ma taa yɛrɛ a bɛ yɛlɛla bugufe kɔnɔ n'i y'a bila mɛ sisan i b'a fɔ ayi ko lafu tɛ. Awɔ tiɲɛ don i t'a dɔn a dun ye wari bɔ fa in kun kɔni ne kun donna nin ka bitigiba in kɔnɔ i b'a fɔ ko ayi mɛ sisan n'i donna a kɔnɔ i b'a fɔ ko bitigiba min ko tɛ nin ye sisan walayi. N kɛra yogo fila de. I t'a dɔn kɛra malo ye wa i b'a dɔn ne a ye wari in bɛɛ ta ka don i kɔrɔkɛ jasilen na yan ma hali i t'a dɔn ko wari dira a ma ala n'a jɛ don o don ne sela kɔni ne bɛ dugawu kɛ a kana kɛ fɛn diɲɛ kɔnɔ i t'a dɔn a y'an yɛrɛ de sanfɛ k'a ju tigɛ ne mɔgɔ jasilen ba. N tɛ min ne yɛrɛ kɔrɔkɛ kelen i n'a fɔ a ɲɛɲini ne don musoko in na walayi a kɔni ni min kɔni ta kɛra sɛbɛ ye n teri ni an k'o bɛɛ to yen sa kuma dɔ yɛrɛ min ne kɔnɔ k'a fɛ e ɲɛna. Nɔgɔmuso bi kɔni nisɔndiyalen ba de don i kɔrɔ i ye kunkɔrɔta bali da an ka du ma bi k'a sababuya kɛ furuko in ye furu tɛ gansan ye hali n'a y'a sɔrɔ an bɛ n damanda la bi ne dɔgɔnin ne kan ka n hakili to i la vraiment i ye nin min kɛ nin diyara ne ye kosɛbɛ hali bi n ka dugawu b'i ye i ni cɛ a ye ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ furu la kuma bɛɛ bɛ fɔ nka kɛ tiɲɛ dɔrɔn o de ye kojugu ye ko bɛɛ b'a la n ka dugawu ba ye a ye ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ bien Ali nɔgɔnin dilen ko i ma a kɛla buranya de i y'a faamuya n y'a ɲini i fɛ i k'a don i sogo n'i bolo cɛ Ali furu tɛ dulokiba ye n'a nɔgɔla i b'a bɔ dɛ i k'i hakili to a la n'a ye min kɛ min tɛ bɛn i ma i ka se ma k'a ɲɛfɔ ɲɛna donc an b'o mɔgɔ sɛbɛ kuma fɔ mais k'a ye ten ka ko dɔw k'a la ten komi n'a fɔ an bɛ bɔ du kɔnɔ ali n tɛ jɛ n'o ye dɛ parce que i yɛrɛ ka denmisɛn mɔgɔ ɲɛnamaya y'a to n ye dɔgɔnin ta k'a d'i ma de donc n'a y'o fɛn o fɛn k'i la gɛrɛ n na i k'a ɲɛfɔ ye o bɛ diya n ye kosɛbɛ. N daga wuli a fɛn sa. N'i y'a fɛ i kana yɛlɛ n'a ye. Ne tɛ yɛlɛ a fɔ sa. Jarabi ko de don. Jarabi ka teri in cintigɛ la. N daga wuli e ni jarabi e ni mɔgɔ min tɛ sɔn o jarabi ma o ye kabako da ye. E daga wuli e ni jarabi e mɔgɔ min ka jarabi i b'a fɔ ko fato ka shamsi ko e jarabi n'o jɔna tuguni. Daga wuli ne yɛrɛ ma se ka da la o walayi ba yi ye ne jarabilen don ba yi de la tile fila in na walayi ba yi ka e mansu de bɛ ka to ka na ne ɲɔgɔrɔ. E daga wuli ba yi wa ayi ne kabako den dɛ e hakili bɔra e kuma min ka ba yi jaabi kɔnɔ k'e bɛ k'o fɛ tuguni. Ok n y'a mɛn n yɛrɛ y'a mɛn sisan k'a bɛ ko kunna sisan n'o tɛ baasi n'i y'a ye n tɛna n kulogo la ko n'a ni ne kun ɲɔgɔn fɛ ne ye n ban n tɛna n kulogo la cogo min na a tɛ k'i fɔ tɛ yan. Ayiwa n daga wuli n'i ko ten tɔ a ma digi la kɔni a ka ni tɔɔrɔ dɛ. N daga wuli o tɛ baasi ba yi yɛrɛ hali ni ba yi kun kɛra ne ka ko ye ba yi yɛrɛ kuma ne mɔgɔ joli man ko ba taa ne bilasira ne bɛna ka so.
kasabebo kone ka taselenge waira kon nte taselenge foila koma na get to ama ye wulo mabuke ngona suna nete taselenge ne mba luwala na fara ne kono maka klaka ta inno ne psa ta nye jola to godi mana ya muye kwani ebe nga mino nchere kaya la mabudo kono suna nete taselenge jiona ara era la fele ta katote mana ye to la kwani wale nete ta ne banya abenye na babuke kono yarisa abi ali kono kabna kale sta ko uswa mi kono kabe ko lusa ko ya mine ale ategen ni flash sta ko wallahi ni konte nebe ndeni wolo bu fe kono nete ta nebe solution ni ne ka bu do ni ka yela mai to ko bela lado ali bi mi do kai ala ka shima plaga pure ala ka dinyo ndama ala ka kambe amina ba amina rabbi Mbrange nam iya foto ko na tete moko ni ala sona mina hakil to ala ba fo nyire wolo do ni bijay ni ala ka je amina ko no ga ngombulu inshallah uke la nyine minye aga seka sabati alhamdulillah kanga kabila fla franyon kan mwa shulu kana boala fiyo bijay re o ya mbeka la nyinde ni ala sona inshallah ami koroke ala ka duwa amina rabbi koroka ngo betisa depuis furu nguru ngere tagala era boro nene bisa ikere man yoro na de ni dogoni yere goni ango betisa ko metay mesina netay mulo mana ko pame o ci yambe oke koroka ni ko te nyame mesi wara taga na ka furu nguru ne de ibe musere na la suma anga ku yame ni do muso kele me ko ci ko mina makete nyame yagal to murangala de nyame inshallah la ni kawa ko dai kelenga boka ni sigia no mamle ko na fili bima ulana la nene re dongo ashaita ke ala kama ika farane na wa mu ko na fili bene lala mu menela amu mesima sa ita ke ala kama ika ne tuine ka lafia la kena dimisa mona minona ela nene agente nime maye mi mise ko mona boyerawo ikena dimisa mi mona boyerawo wanya me fana ki kono manu mo kunda ndena ne bisa ga njo ini de makoro anje iti farane na aywa no de kadi nani mo ko benana e be nga buda yero do e be soroy kasabebo akanujugu tolila kasabebo na tolila kasabebo nyenyonya tolila kasabebo na tolila kasabebo balema ya tolila ala kankishi tolila na tolila kasabebo na tolila bobe abijori basya alhamdulillah nugo kaba bore jolu tigrabi bore nan tigrabi bore nani me ya kelengele na be jate mina ko be chogodi don ma kelengo be sega bi sababi nani ge là aussi c'est bien mais munu ngoran tama wono yalma haklibu la ne turu wala turukela min soro turukela wala nere ni yoro mun kangana bla magasin na traite la ne mako bo bon turukela bore mi soro la olu ko bore kelenge olu ko bore woro soro bon ay bore kelengele du luma bore kelengele dile do so ta boli atoy saba di o de nana ma jangona saba de nana ma second bore woro jate de nana patro bay tana ni barani ha ni taranya abenya we inshallah e ka duwa ke abenya awo e ka duwa ke sona ni gon damnale nambe laban ese abara kan kinde ambe hera soro ni gona nala sona ya me awo ne e ka duwa kan boge nam abenya barga be ko la mo bolo kambi ke fenfe bogoro ya antiko shi ambike ala tadi ya fomo ya meni ala sunama
caman bɛ nin kɔfɛ hɛrɛ baden i y'a faamuya aw kɔni ka courage ta a ka baara kɛ ni ala sɔnna somɔgɔw bɛɛ bɛ lafiya je ala ka ɲa d'a ma i y'a faamuya bayi n kun nakun de don ka na nin ɲɛf'i ɲɛna ka taa magɛnda la a ye tulokɔrɔ kuma duman fɔ n ɲɛna a bɛ kɛ ala ta ye wallahi Ali e ni kunu ne ba ye ne ni bi ala y'o kɛ Fifi e ni kunu ne ba ye ne ni bi min e ni kunu ne ba ye ne ni bi mais ni ala sɔnna aw de bɛ ne yɔrɔ ɲini sisan ne tɛ taa maa si yɔrɔ ɲini